ni dagabana so minu jolena ni DSC Samake construction mau bolonodi awo DSC Samake construction mau ubi so jo ibe ala kaliko so ale DSC nadi uka barate sojo droinde ube so plaunika ulubo BTP topographie ube ni bela jele nika oke ni ba fe ka terrain sans papier jele DSC Samake construction bi terrain firi so finition nyuma uboke décoration ube ofene nika oke e de station barala iba fe ka station nika ojo ube station nyelemamba nika ulu fene ka ulujo ka supasma nyuma ka okika sola ka nega nyuma kala ona nyongona wero ika so jolente bi ayre ma fiu DSC Samake construction ba ka bara nika onyedo e mago be kuna funia were la sa i senfa biribiri ika se udaga yoro la ni oye murba buye station orixi masunya la choy nega jurusira 70 41 27 59 66 23 18 58 bara nyedon o ka to bara don ba bulu DSC Samake construction mau ubuka bara uba nyedon amunu solendo ala maliko no maliko ka maliko no fini mbolo sira ofe au bala jirale folendo kada ka wakati uchogo yaka au bisimila bi anga bamanaka okuna fini okeneka kuna funi damnela anga jamana fracha fanga nyema general d'armée Assimi Goïta akoni chido kuludo koni bisimila kuluba pale konna la kasangani jumado temeni chido kulum no yera koni nyemne len koni tunu femi Niger jamana mo ka ministre mini abefuma ministre de l'état ministre de l'intérieur et de la sécurité publique et de l'administration territoriale ni oye général de brigade Tumba Mohamed koni munu yera fene keneka ministre de la sécurité et de la protection civile du Mali ni oye général de division Daoud Ali Mohamedine Fanatumino c'est Burkina Faso oluka ministre de charge de la sécurité o Fanatume kenekani oye Muhammadu Sana koniye siki kunte dawere femi ayesi jamana dewni nyogon che obise ko dugula ta ko koninke la fiara to gomino ko don ka boke o kwa jamana ko na la chugo ya mina ani kata ayesi jamana were ko na la chugo ya mina la fiala o gafe o koni o glaniko ani o bara ulu sigili sinka o kama ko ndalo la o kola kosobe wala lukela ani ka decision ta ubina barake ni mununye wala saka seka ni la yini fota inka ala bara chugo ya mina amaga sese kado de sampukalo konnala o kama hame wakati mina iko sisa kita dugu konnala femi chrétien dine mauni o koni chrétien catholique yere koni oluiga ulika joni fero bela jere koni sigi singa kasanganu ka yina heji koni mimeke kita ka olu koni feisa osa o kama kita marabolo konnala a chrétien dine munu demseni munu koni be shifina kaula uye ulika jo bela jere kondamne wala saka sigata ugani alabato sonu koni ka ula sanu nya chuga mina kabeni nyina iji koni kunyo ni o nyina tabina ke atako bidru ani sabana koni bara mimi na damine fem novembre kalo clé bisaba katabla décembre kalo clé folo la samba fla ani muga anani uga nyina siki kuni ko jeune du Mali ensemble pour le Mali kurako Mali chefina ko anga faranyon ka wala saka sika jamana Mali kurako oga sinsi tugo mina amba fo alaka wakati ko fole hirana alaka bato bela jara limine Organisation syndicale de travail temporaire de Orange Malini o kone jekuliye Orange ballaka mamunu koni blaka bo barala ka sor amake sharia kono amake nuka ake o koni dafali nu farla nyoanga ke kuliye wala saka sekata o ka ake koni nyine critique la mawnya foro o kama tenendo natani o mina be décembre kalo clé flama ostom kan keleme ka femi Orange Mali re koni saisi devant le tribunal de travail wala saka sekata o ka ake o koni nyine chugo ya mina Orange Mali koni nataka igaro ka foni makofolo nunu koni ka wele jabi fanga tigla mawal makiri tigla mawnya korotene do nata abe wakati ni bo akuna foni akoni tumuchari la ko femi ayesi jamano ni nyoncheni oye Mali Burkina Niger ubeseka daga jurusira ko ni chitu mnani oye appel téléphonique ko ni kata soro uma kasabi chamambo kada kani be jamana kono ka wulelike jamana werela o kasabi ko ni ka buni bi ka wulelike o jamana kelen konna la be jamana min konna la o kama femi ka do ka foni Niger jamana ko ni tunyi akuna foni ya yira ko ubina fero ko ni sigisinga wala sai biseki to Niger ka wulelike Burkina ka wulelike Mali ka soro ima kasabi chaman ko nimbo o kama ayesi jamana nyema sababu kwa njera ka ufanga farajonka wala sa ukani la yini abisega sisi chuko ya mina ani abisega kenyeta gani kwa ni chuko ya mina anga
jamana ministri nyama koni faleni o premier ministre koni ye Dr Shogel Kogala Maiga ale koni ye joro koni ndia mokati mne constant général de division Abdoulaye Maiga koni ma o baro kala kasangani juma temeni o kama ka damine kunungo tenena femi ministre fa koni norablala ulu bela jiralen koni u ka passation de service koni ke kasangani kunungo o tenendo koni novembre kalo kilimwa anenduru ama fo ala ka ministre kuro fanga se u ka manda konna la ala ka udeme u ka ngania anu ka bara yuma keta ula ka nyechi jamana konima kasangani anga jamana vérificateur général koni ka rapport koni mboli rapport mun koni konna la ay ayira ka fo capital se fa war milliard d'euros bonyan kula mun koni yurukula amadunda were koni fe atala do fe mi karo ka fo sania konya olude koni fe ni o l'assainissement koni kadaka ayira koni me yoro mi siga kosebe mi ira konna akuka be siga ke bulu fara min konna o de direction des finances et du matériel ni abifuma ko DFM ni o koni be karo ka fo anga jamana ministère de l'environnement et de l'assainissement et du développement durable koni ni OMA ADD koni nyi hanga jamana ba mako fa ba konna la o kama wulika joni seka lu koni kera kasangani aga nyefolu ye ay ayira ka fo samba fla antani kona ta wakati ula katabla october kalo klibi seba an kele samba fla ani mu koni fla wakati konna seka lu koni kera ni wakati ko fo ne konna la ayira la ka fo ko feme ka ro ka fo abina fo wardo koni yuruku la yinno kasangan novembre kalo kilemu ko ani flate menyi anga jamana kon la journal suka kala suba min kon beni abe fo o kon mako SJSC ko femi ka do ka fo le journal Le Monde ale kon a publié a site ou sans frère la site mun kon na ba ira ka fo koni la kol so en kon ti fo je reçu jamana ka propagande kon ko femi ka do ka fo fara fina jamana ulu kon kon na la kuna fo mun kon charlani mawye ni ngal kon seme ko so la kol so kon nyama ya so la wala sak famille be seka ke ala o de kon kama la kol so directeur Aboubakar Al Abdul Wahid Maiga ni okoni ASJSC koni directeur ye abola ka kuma ntema koni kalontigi ya kadaka ayira ka foko okuma nte chenye femiye ni la kol so ko fule Mali gouvernemental de wa Mali la kol do ne be kala akonna la wala so bisege kuna fondila au ni journal su ye chuko yamina ame do fait divers konna la akera femi Dawda Bukuka ulu koni fino shifina ka mogofla kelen sibi santa ani konotona kelen shibi samuga ani saba bonyan kula femi ka rok foturu ko buku polisi la ka sanganu ka paturi koni uye teke keni ma ko folen flena ayira la ka foko u koni ka barak nte foshi ka binkani wala ta kanya shima u koni mani sigida ko folen konna la min koni meke ubu bulu fe ondara kulo be marfa jo ula ubtanu ubulu fe koni ni obetalike mutu uni anyona wera ame kuna funi o kunche fare kulo nyana jebina ko ka doko kunte meni o koni kala championnat d'Afrique du Vietnam Vietvuda we min koni bara o blajara linkela anga jamana fa ba konna la ni udam nyala ka betene kata kunche fo jumado temeni o kama femi nyina samba fla ani mo anani champion d'Afrique du Vietnam Vietvuda o koni jonjon tabara kira anga jamana ba mali bay o la ka fo akletu blajara lema o félicitations ala ka anga jamana koni fare kulo nyana jastan korota alibi kere ne la sifli ani bolofili Mali kuna fini bolo sira la jaba ni da be dansike anga bi Mali kuna fini bolo sira la jaba ni be dansike bi anga kuna fini ola amba fo awni ci aga la Mali ko nyumana ni abe fe aga jogo fe on kala ko do aga chakeda o kala ko do abse ka so Mali kuna fini direction commerciale la naga juru sira munu meteme anga jaw dugumana la aw kambe shini ni alama bashkenin awla ala kan shi joko ma hono ala kan anga jabana basi